depuis bi tɛ n bɛ kuma ɲini an ka dugutigi ka dugutigi coordinateur ale ni dugutigi fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan ka se an dala dugutigi ma ka kuma ɲini an ka misiri mɔgɔw fɛ an ka alimami minnu ni an ka finitigilaka minnu ni an ka sigida ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ kan ani association minnu bɛ yen nɔ ka sigida dɛmɛ sigida lakanali baaraw la ka bonya ɲini an ka musokuntigiw fɛ an ka denmisɛnnin ɲɛmɔgɔ kɔrɔ minnu bɛ kɛnɛ kan yan ani kura minnu bɛ yan ani an tɔɲɔgɔn jeune minnu bɛ yan bi ka kuma ɲini u fɛ bi t'anw nisɔndiya don ye bi y'anw makari don ye bi y'anw maloya don ye n b'a fɔ minɛn dɔ jɛgɛnna k'a d'a ma a ma bɔn bamananw ko n'i b'i kɔfilɛ o ye laada ye nka bɛɛ b'a dɔn ɲɛfiyentɔ a y'a kɔfilɛ a y'a ɲɛfilɛ kelen de don a tɛna foyi ye an ye denmisɛnninw ye nin baara in kɛko ɲuman bɛ anw kɔnɔ kosɛbɛ bari an tɛ se k'a fɔ ko nin ye sifinnakaw ka baara ye nin tɛ anw ye an t'an yɛrɛ dɔn nin kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ nin ye vagabɔnw de ye nin ye bandiw de ye nin ye zonw de ye ninnu tɛ anw dɔ ye bari n'i ko ko sifinnaka bi i y'an dɔn ni baara de ye n'i ko sifinnaka bi i y'an dɔn ni kelenya de ye i y'an dɔn ni lakana de ye i y'an dɔn ni sɛbɛ sira de ye n'i ye suɲɛni ye ko la n'i ye binkani ye ko la o tɛ anw ye o tɛ anw dɔ ye président y'a fɔ cogo min na a kɛko ɲuman o b'an kɔnɔ bari n bɛ cɛbaw dɔn commune 4 in kɔnɔ yan ni diɲɛ n'a a kɔnɔ ko tɛ ni Mali n'a taabolo a sigikanw tɛ bari a fɔra ko mɔgɔ ka n'i ka sariya tigɛ i yɛrɛ ye ne b'a dɔn bi mɔgɔw bɛ commune 4 in kɔnɔ yan mɔgɔ fɛn fɛn ye nin kɛ wula in su in na fitiri tɛ wele k'a sɔrɔ u kelen kelen ma minɛ min kan ka da o kan o b'o da o kan n b'a dɔn o cɛbaw bɛ yan o musobaw bɛ yan n b'u dɔn n b'u ka baara dɔn o tɛmɛnen kɔ an ye laɲini min kɛ bari depuis ko in daminɛra an bɛɛ bɛ wele an ka telefɔniw tɛ jɔ ne yɛrɛ tun bɛ voyage la ne ka avion jiginna dɔrɔn directement n ye n tilen ka na yan n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ président ka yamaruw kɔnɔna la depuis an sigira ne ka ko fɔlɔ n ye n ka président ni quartier bɛɛ wele n ko ko fila bɛ yen n tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ o ko la o fɔlɔ ye jumɛn ye o ye binkani wale ye o fɔlɔ ye jumɛn ye o ye dɔrɔgu ta ye n tɛ mɔgɔ dɛmɛ o la et puis n y'a fɔ bɛɛ ye ni mɔgɔ taara n ka présidents na k'u bɛ taa mɔgɔ kɔkɔrɔma don commissariat la u k'o tigi minɛ k'o fara u kan quel qu'en soit le statut de la personne u k'o minɛ k'o fara u kan n'an yɛrɛ wulila n'an bɛ min fɔ o la an b'o fɔ o la ni min bɛ kɛ o la o bɛ kɛ o la bari kojugu tɛ bɔ dugu kɔnɔ gansan récemment la minɛliw daminɛlen commune 3 kɔnɔ dɔ ye n wele mɔgɔkɔrɔba dɔ an ka diinɛ tigi dɔ don ko président ko vraiment ne mɔden minɛra an bɛ fɛ i ka taa aw ka taa intervenir non hali a kun kana fila fɔ n ko a bɔn an ka taa intervenir ne ko ne bolo aw ye jamana tagaɲɛ sira sabatibaga dɔ mais an t'a dɔn a ye jamana tagaɲɛ seginkɔmɔgɔ dɔ ye an ko an tɛ yan o kama n'i y'a mɛn bi a minɛra se k'a nɔ yira ko la de donc o bɛ ko o ko la an y'a fɔ u ye vraiment an tɛ mɔgɔ ye depuis k'an bɛ jeunes encourager nin na an tɛ mɔgɔ ye k'an b'u kɔkɔrɔma don nin na an tɛ mɔgɔ ye k'an b'a fɔ vraiment ko nin ko in ye ko ɲuman ye k'an b'u dɛmɛ nin na an y'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni den minɛra n'an ma a essayer vraiment k'a corriger an t'a essayer ka encourager donc o hukumu kɔnɔna la a fɔra bɛɛ ye k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn fɛn nɔ bɛ nin na o sɛgɛsɛgɛli ka kɛ k'a ɲɛdɔn i b'a la i bɔra kalama i participera d'une manière ou d'une autre i ka minɛ min sariya ye min fɔ o ka da i kan i ka ɲagini ka da i kan donc président y'a fɔ cogo min na commune 3 ni commune 4 an ye quartier fila ye mais poumon kelen de b'an na an de bɛ ɲɔgɔn sunɔgɔkan mɛn an de ye fa kelen an de ye ba kelen o de la bi ma tamaki an ma maloya ka se nin kɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna la finitagalaka fɛn fɛn bɛ yan an ka deuxième arrondissement mɔgɔw bɛ yan Kaɲɛ mɔgɔw bɛ yan k'a lase commune 4 fɛnɛ commissariat bɛɛ lajɛlen ma k'u fo u bɛ baara la su u bɛ baara la tile ka ɲini u fɛ halisa u ka continuer n'a ye
n'an jɔyɔrɔ ye fɛn fɛn ye an b'o kɛ prolification des armes légères aussi k'a f'u ye fɛnɛ an b'u ka bila la n'an bɛ se ka ko kɛ an b'o kɛ pour que ka nin ko in dala sa cogo min na jamais Mali tɛna kɛ dugu ye dugu min bɛna kɛ ɲɔgɔn faga dugu ye Mali ma dɔn n'o ye Mali bɛna kɛ jamana ye jamana min bɛ lakana sini